Maga ade madina jene Jallo Takite Jibe Samare Bakulo Tankulo Bokum Li Tendodo Bari Abayele Takazani Tamalawi Senegal Kalabu Kalo Tankulo Ofamu Soto Allah Salama Mika Lasa de Purapo Nabu Allah Tiam Nenga Flamushu Lam na dɔɔni ne bara ka na ni dɔɔni ni an bɛ yɛrɛ fɔ fajiri tuma ni a ko se ka lam na mi sɔn ka taa ni sa dɔ ni ka jɔ jɔ bolo ani sa cɛ tiɲɛ ko ti ni su tiɲɛ ko ti ni su mɔgɔ ti tɛ ka ti tun ka ni su jalo ay fa yele doori jalo tabi Burkina Faso ni manyana donc le gacha kuma kala gacha mais il tient le exemplaire de lui exemplaire tabi Burkina Faso ni yoma tabani ya furu ye mama ya ko ala de no hey daku bella de Burkina Faso wo sote yira ti mi ango fo ka tabi ka tabla ini ko je wallahi bella bi la kora abu ala teri aka awu la kora yesa aka la ya aka otie hey sigiri kashira aya shaka ka bade yayi mamana Sika, ay pare kuda. Leti beli mula de. No. Ni mulu asheblo kambe leti beli mula. Sheba luka kena kono. Nti beli motora. Sheba ika kulikam. Enko abe moto shoro. Sheba. Apoy barike. Mrs. Way. Nay apoye. Leti beli motora. Ti beli motora. So mobili sebiyo. Ashebe kashama leti beli motora. Yakuko kabi anana eka fete amia ako ibe jota chane boro musho kacha amboro tano boro mais sisko fende amboro ani to fana ka toro tikili ana korosane akana oyo ne bani kenna sisko labla kili arazel kacha farafuna ani farakelaje Burkina ani Amerika ani Dubai ani Shiri ani Mali ani Alger Burkina abe kakaya mais abe bloco Cisco military ki koyamni iti telewar lam iti wasfe tero iti sarna iti sarufe iti lura iti lufe iti mobife hey Cisco ni jelido bala ani sasa akira to fa ali fere ni pande ni ko ni broje parce que pande ni zibile no je pande ni aksuje ni ba ni ko ni broje ani mo do ya bi la te bila si sabe sabe ni bola ni sabe ni wasi sabe ya la dia What's your issue? What do you find your issues? Para
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وليك والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه الذي لا يشرك أن يصيب أن يكون عن الشرك فنفنى عن الشرك ما تتيني تبقى عن الشرك ما تتيني وتبقى عن الشرك لا يشرك ما غلب المسلم يشرك عرفت يشرك من يشرك يبيت يشرك على كعبة يشرك شلون ما بدنا كثرة كعبة يشرك زي الشرك بريك يشرك jamana don jigi ye yakubu badenkɛ dugutigi jigi ye fusko jigi ye jelitigi jigi ye maa jigi tɛni jigi tubaga an jigi ye seba lamine dɔɔni seba lamine maa kelen i tɛ kɛ dugu ye maa kelen i tɛ kɛ jamana ye maa kelen i tɛ kɛ kabila ye mɛ n'i kɛra i ba hakilila tɛ jamana tigi ye
Sheba, Yakuko, Ashwaka for Oka, I'm a Franka, Kika Anti, you get the issue. Nisema fomo ni ne di kɔrɔkɛ siɲɛ fɔlɔ de ye k'a fɔ k'an bɛ sugu k'an fɛ salon na an ye min kɛ o kɛra kɔɲɔ sababu ye kɔɲɔ na dɔw bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ de don hali ni a ka d'an ye an b'a daminɛ a kɛ fɔlɔ mais nin bɛ dugawu kɛ a ba ye fɔlɔ ala ka hinɛ a la ala ka ba da yɔrɔ suma ne n'a ba ye ɲɔgɔn dɔn ko kɛ yɔrɔ dɔ la n ma se ka ba yɛrɛ dɔn ko ale de don quoi a ba yɛrɛ de wele k'a fɔ ne ye k'i m'an dɔn ko m'an dɔn ko fo ni bamuso de ye ne donc n ka sɔrɔ ala ka tila ka ɲɔnɔ to a la quoi. Bon, o ma tɛmɛ hali kalo damani kan ala ye ba in ka kalifa minɛ a la bon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛɲɔgɔnya la Sisoko de fɛ yen bon ala ye ne ni n kɔrɔcɛ ko diya ye tan dɔrɔn sinon mɔgɔ tɔw b'u wele sijura k'u ka taa baara kɛ u b'u wele cogo min na an fana b'u wele ten ala ye ne ni n kɔrɔcɛ diya ye tan dɔrɔn a n'a tɔɲɔgɔn kelen n'o sen don o diya bon a tɛ sɛgɛn tout le temps a b'o fɔ an ye studio kɔnɔ an yɛrɛ kɔni ma deli ka fɛn d'u ma mɔgɔ ma min d'u ma mais a b'a fɔ de vieux père a ma deli k'an wele an tɔgɔ la a b'an fila wele vieux père n'i sera Mali la n'i sera Côte d'Ivoire ni e ni kɔrɔcɛ tɔgɔ mɛn mɔgɔw da kabako de don a b'an yɛrɛ kuma ɲuman fɔ an ye tuma bɛɛ quoi bon an ko yɛrɛ sinna ka diya ye bon a tilara k'an wele k'a fɔ an ye bon vieux père a tun ka di n ye ne ye jeli de ye bi ye seli ye ka na sumu kɛ aw fɛ aw baro an ko fɔlen k'i ni ce k'i baraji b'a nɔ na mun bɛ sumu ko ninnu o ti kɛ ni labɛn tɛ an ma pɛrɛ olu ko kama ko pɛrɛ ko ti a la foyi t'a la ale ye jeli de ye a bɛna ka na anw bɔ ko fɔ de ko junna ko jugu bɔ ko sumu fɛ f'i ka mɔgɔ ni fɛn wele a ko ale yɛrɛ ni kan ko de don wari ko tɛ a bɛna ka na kɛ an ye bon tiɲɛna an yɛrɛ dun ye dɔnkilidala ye sumu ka di bɛɛ ye mais dɔw de b'a ko gɛlɛya bon ala fana kɛ a y'a ka minɛnw fana cɛ ka na n kɔrɔkɛ fana ko n'a bɛ taa n k'a to an k'a bisimila ko nin ye bonya de ye bon ne ka kuma kun ye mun ye dɔrɔn ne ni kɔrɔkɛ ye jansa k'a fɔ a ye k'a ka jija o diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ n'i ma jigin i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais n'i pressera i mako bɛ sa ka to i mako sa kuma ma se k'a fɔ a ye denmisɛn don jeliya ye ale fasiya ye nka anw bɛ ale fasiya baara kɛ ka to an tɛ jeli ye an bɛ ko caman dɔn a la ka kɔn ale ɲɛ mais fɛn kelen dɔrɔn ne b'o dɔrɔn fɔ a ye n'o ye a la ka dɔ fara kan o ye majigi ye ani sabali mɔgɔw bɛ mun fɔ ka n'o lamɛn o to yen i ma jigin i ka taga n'a m'a yɛrɛ sɔrɔ don o diɲɛ kɔnɔ i k'a fɔ ne ma to ɲɛmɔgɔden ne ni kɔrɔcɛ mɔgɔw y'a miiri k'an bɛna kɛ fɛn min ye ala ye seere an ma kɛ ale ye fɔlɔ mɔgɔw ka kɔnɔni kɛ adamaden fɛn o fɛn min fɔ o ti filɛ dɛ ala bɛ min dɔn o de bɛ filɛ e b'i ba de dɔn k'o ka ɲi mais ne ba ani kɔrɔcɛ anw ba e t'o dɔn donc n'i b'i ba tanu i ba tanu mais kana don tɔw ba gasi la sinon fo si ba ma kojugu kɛ n'an taara ɲɛfɛ tɔgɔdenw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ a bɛ fɔ de ye k'ala k'a sara Ne tɛ kuma tuguni kuma bara kuma bara kuma bara naam ayi na furu filɛ ayi na furu filɛ yɛtɛmɛtɔw jigi ayi na furu filɛ jiratɔw jigi ayi na furu filɛ taaliw jigi ayi na furu filɛ mɔbɔw jigi ayi na furu filɛ k'a fɔ ka se k'a laban mɔgɔ yi ma ko tiɲɛ ala kuma dilan ala kuma de la ka bɛ se k'a tiɲɛ a fɔ a bɛ ma mɔgɔ dɔw lɛzi la ilaha yahuwa muhammadu mahimi maliki kutusu salam
Thank you.